Balimao Anyokuma, très urgent. Balimao, bien mercredi 5 août 2026. Malion, Kabako Koba Dokara. Ou que Mado Mene Kafo Koulier Tero de Kou photo bla. Malion, ja Tero Kuntouye. Mana révélation baby de, a photo fleni. Ouye Mauritanien do de Mene. Kolu que Tero après ou bla. Ou ka vidéo manou bebora fambe. Politiciens de bou fait ou menena de ou bora Côte d'Ivoire de Alassane Ouattara de nodo politiciens de bekou demain bubu mabel numbe bora mais ni vidéo konana mais comment mo fo malien de bela jelengana ala ye chef d'état-major Mali chef d'état-major bora ka kuma fani Evelyn Jacques ko vidéo manu de beka gouvernement ke galonte ke layi mbalo muso Evelyn Jacques wallahi tu as raison. Nani Evelyn Jacques kakinata uti kilingi. Wallahi ma sœur tu as raison. Ou bolembe et puis encore mouere yele ko ou bolembe ou di ou borole galon sugu chite o mamuntege. Nunu mnelem fle tanto. Galonte o ma galon mitege e réseau ka. Ou be ka be bisigi. Tchekoroba do amba ko don metla ka bubu mabel ka kuma kankala. Mouere jarane met kati 24 fo, kati 24 de bora. Ko blara ko majugu kunte mais ne ma mou fa Mali cybercriminalité mo Adama Koulibaly pourquoi vidéo manu be bokani ko fasu ke enya bala ite kuma malien be ni ede nous ouais une photo ta John de nous photo ta kabla réseau quoi ko jadi sudu bubu mabel boraka kuma mun fo mena bubu mabel kuma kan kala au na yaranga bubu ambe bubu mabel ka kuma kan kala ambe tla ka kati me kati 24 mbifo j'adore ces petits là wallahi anga ji anga bubu mabel dira kuma kana je mogo nunu minele mogo nunu dara de uyu bla Mauritanien do awato utaru mogo ni kele du bo ni aye shia kele be kada Mali kono ni ko fasugu na nyona sude du kangalo ndoro mogo la ko parce que au golo jelendu ku mine ku terroriste wi au nanga janga bubu kuma kana me orla tout moria bubu betkera ila anga janga nyorla me fo ayana me abere kuma yere kuka complice e chekoroba yi ko yere ke fato yi bon anga janga kati 24 mu fo akula anga jango fanala me aba don rod la ko bubu aba don la ko Evelyn Jacques e kuma mfo a chien de fo e no nu cha nu te dinga na mawi et puis Abdou Niang de fana dimine be ko muna ko mo ndara Abdou Niang de fana dimine be le fait que kati 24 ma boka vidéo ke ko mo ko tiente ku blara o ma be Abdou Niang fana ma o fana dimine bo kuma la kuma nga blati anyo kuma me ametla ka ko laje donc aw na nga janga anga kati 24 la me Malien ame awfo kunu mo chama yang wule ka fo ko afora ko terroriste do mera kati refene konona la donc an woni ko ame information nu ama vérifier folo o konona la nya wuli ka joke ya ira na ka fo ko mamunu mera terroriste te donc ko ni mera finti la ka nya mo do de wiye donc ali ko fo pir mo nyene donc lu nana kana o mene kata sege lu kula donc sege lu ko fe anana yi manunu ko sutramando de lui o takato dum wa jamana konona la donc information yi mu irana donc ka fo ko manunu ko terroriste te donc o
kɔnɔna la ni terroriste tɛ a bɛ kɛ cogo di o bɛ bila i n'a fɔ jamana yɛrɛ sariya. A bɛɛ lajɛlen ye kuma mɛn sa kati 24 ko terroriste tɛ mɔgɔ ninnu ye Bobo ko terroriste de don Abdou Niang ko terroriste de don bon a y'a différence lajɛ dɔrɔn kati depuis sɔrɔsiw ye coup d'état kɛ don min na kati 24 b'u kɔ mɔgɔ minnu ye sɔrɔsiw dɛmɛ depuis ko daminɛ n'a kelen-kelenninw b'u nɔfɛ hɔrɔn kelen-kelen dɔw b'u la kati filɛ ne ka bonya bɛ kati 24 kan bon i m'a ye kati ka communication ni Boubou ni Niang ta u tɛ ɲɔgɔn ta Boubou ni Niang olu nana don transition kɔnɔ olu ye infiltrés de quoi olu ye taɲinaw de escrocs de don olu tɛ fɛ olu bɛ fɛ tasuma ka ɲaga de olu ka bɔ ka communication kɛ u bɛ wari sɔrɔ de la jelibaya est-ce que tu vois donc i m'a kati bɔra ka ko clarifier mais i tɛ Boubou ni Niang bɔlen ka nin fasugu ninnu fɔ kati ka kuma bɛ bɛn de yira kati bɔra ka nin de fɔ tan Boubou ye communiqué mun kɛ ni y'a ye an ka sɔrɔsi caman bɛ bɔ an ka Boubou kuma cogo bɛ Boubou ka nin bɛ siya kɛlɛ de fana yira tuguni parce que mɔgɔ minnu minɛna tantɔ et puis encore Adama Kulibali i ka cybercriminalité n'a kan ka ko ɲɛɲini a kan ka nin vidéoman minnu bɔra ka kuma nin kan et puis mun ye ne tigɛ u la u ka vidéoman dɔw bɔra ko ka galon tigɛ ko politiciens de bɛ ninnu kɔfɛ o de kosɔn Ala tɛ se ka barika don Asimi ka fanga la quoi je vous jure walahi cɛ hakɛ man ɲi dɛ mɔgɔ ninnu minɛlen fa marifa yer'u bolo u bɔra de complicité de don a don ta Saka Jan Madu Jan jakuma ye kalo minɛ manamanakanw i ma Boubou Mabel mankan ye ko cɛkɔrɔba yɛrɛ kɛ fatɔ ye cɛkɔrɔba tɔgɔ tɛ fɔ cɛkɔrɔba jamu tɛ fɔ ko cɛkɔrɔba yɛrɛ kɛ fatɔ ye bon kati 24 de bɔra kati ye Asimi dɛmɛbagaba de kati de bɔra ko tiɲɛ t'a la bon i ma ye o yɛrɛ ka kumaw tɛ ɲɔgɔn ta bon kati ko tiɲɛ t'a la Abdou Niang bɛ ka siga don a la hali bi parce que Abdou Niang filɛ nin ani Boubou Mabel ninnu filɛ nin i ma ye u b'u acharné ani Algérie bɛ ka bɛn o man di Abdou Niang ye o man di Boubou Mabel ninnu ye c'est-à-dire ani Côte d'Ivoire fana bɛ ka bɛn a man d'u ye parce que olu nana don transition kɔnɔ taa ɲini de la ni Assimi Goïta ni bɛɛ jɛra sisan yɔrɔ ka sumaya olu tɛ wari sɔrɔ bilen olu ye mercenaires vidéomanw de Abdou Niang ni Boubou Mabel ni olu ye mercenaires vidéomanw de olu bɛ wari sɔrɔ ni yɔrɔ ka kalan de a bɛna fɔ ni mercenaire taara kɛlɛkɛyɔrɔ la ni kɛlɛ bɛ ale bɛ piya de sɔrɔ ni kɛlɛ jɔra dɔrɔn ale ka marché bɛ tunu bon ninnu ye mercenaires vidéomanw de inconscient malhonnête indigne ni bɛ hɔrɔn kolon den ɲini Abdou Niang ninnu de don ani Boubou ninnu an ma ye communication ma ɲɔgɔn ta kati 24 bɔra ko tiɲɛ t'a la Abdou Niang ye mun de fɔ Abdou Niang ye mun fɔ attendez n b'a kalan bɛɛ lajɛlen b'a attendez la n ka attendez la voilà Abdou Niang ye mun fɔ je pense que n y'a yɔrɔ dɔ la voilà il faut encore pousser les investigations même Koufa avait été interpellé puis libéré. Voilà, Nabi aussi. Voilà, on connaît la suite. Il m'a tarasiga do la. Il faut que l'investigation soit poussée. Donc, RB, mounouye terroriste, mounou bla. Donc, Abdou Niang, de boluka bara yurula sisa. Il m'a yongo horon tek, horon toué. C'est-à-dire, le fait que nous menons à bla, on m'a diaouye. C'est-à-dire que, ta tension diplomatique do ani Mauritanie tche. O de kadi nunu ye tasuma ka wuli Mali ni Côte d'Ivoire mandi Mali ni Algérie mandi o te Mali arrangé o te Assimi Goïta ka fanga yɛrɛ fana arrangé bon ni ne ko ma ngo Assimi Goïta ngo sorasi nunu ngo wali bagan be réfléchir ka tɛmɛ sorasi kan o jugu fin de Assimi Goïta nunu jugu fin numéro 1 o ye Abdou Niang ni Boubou nunu de parce que ben be woro to fɛ ali wagati dɔ kɛra kati 24 de la ka bɔ ko an kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko Imam Diko kati 24 de la ka bɔ siɲɛ dɔ la kani Imam Diko ka bɛn ko kan ye Assimi ka fanga ma a vidéoman ni mercenaire fɛn fɛn nana don transition kɔnɔ dernière minute la a bɛɛ wulila ka mankan ci fan bɛɛ a n'u ye 1 giga kelen min sɔrɔ ka fara u kan bon i ma différencier kati bɛ Assimi kɔ depuis coup d'état don fo bi a ma Assimi kɔ bila hali n'a ka sɔrɔ Assimi jogo man ɲi kati 24 de ta ye ni la kanu ye ninnu ye mercenaires de
Bo kati nyaba la mun kagne Assimi ma kati be boko fo mais nunu nyeto la de parce que ni bena bi Abdou Niang te marché soro bu mobile te marché soro bo Assimi nunu fala te ko royi ni Assimi kati 24 la mais ala minali mun ka attaquer nyen kale ala la kati 24 peteni fleni ha billahi anuto opinion chama par ani Abdou Niang ntablo te klini kati 24 be Assimi ka fanga fere de akanya de o de kati kati baro nani bek la may Assimi ka fanga ma mais Niang nunu be fede Assimi ni beka fara anga ke gonkel na blay Assimi ka fanga ka tien ou ka la ngini to c'est on appelle les agents doubles mais Sorasi ima Sorasi chamambe o tu jugudo Sorasi bu ou ere bla o tobi daga de kono kuma be aya remarque to Sorasi fanga be tandu parce que a beti de katia Sorasi kureta kala ni a kemejo munga kigun barka be munko muyo horonyi ate teme flaka a be sadi ou be mogani fu wurule fu yere be bu yere ka jie kono sinon Abdou Niang ya vrai couleur irawo ali bi ani Côte d'Ivoire kadibi Abdou Niang be bok ma be ka Alassane Nagouchi Boubou Mabel ba la même chose an Algérie be ka diabi ne flene segu tungara Assimi konganne mais ani Algérie ka be akadine nan Algérie berabi na hera ma se Assimi ma abonné juma be se Assimi ma mais nan Algérie ma Algérie bi se ka mar Algérie se ka marfa grima do taka di terubusu ma kan kelew nan Algérie kun kadi an kun te Kidal perdi ina fanya perdi chugomi Assimi ba do Kidal perdi la chugoma Assimi bo don Assimi kuma fa ka kodo de kay Algérie la Algérie fana ko teke imanye Kidal perdi dorete Assimi Goïta Abdou Niang nunu la me na kunya awna me wala kun te Kidal perdi mama wona me